Regardez ce qui va se passer ici. Dili. Awo. Nindi nyas mekare kono sisano. Kabe kana bumuko ko jatilla fuitala. Kabe kana baranyina. Ikomi ni malen faga malen de bwa kono. Ne ra kono ko sanga kana sanga be wati ni ke anyuna ka barasoro. Awo. Bora min balamso. Leleni ga foiti ano e be bulu suko na kana moko jatilla tela to ko Dili sabalisa ala nako ko moko tabulo de sa arama den famusa ye wala muso de bina den soro sa e baro nulu bina tatunga lawa hine moko wala sa me ni nyona bugotigi ba asoma de tian akai haramu asoma tian ndanga moko de tian awo nana njigire kawo ipatro tele ne mi ta folo de amka kuma de nyefo sino ne mi ta folo ami de jigi karo akai haramu ami de jigi karo so ona juma ta gabugo kono ya so ona wa to duane gabu ay ko na ta du so ona ne ango fo nyokoy gabu ko ma ti nyebe na fo ne sira si gabu kono de ne sira si gabu kono